Senegal jamana kiritigɛla dɔ ko k'u ka kiritigɛso bɛna jalatigɛli kɛ sini alamisa ka kɛ n'u ka fanga sɛnɛmatɔ ɲɛmɔgɔ Usman Sonko ka kanbɔli ye u ka jamanatigisi kalata la min kan ka kɛ février kalo san 2024. ONU ko k'a bɛ ɲini ka se mɔgɔ miliyɔn 50 ma farafinna tilebiyanfan a n'a cɛmancɛ yanfan kan ko minnu bɛɛ lajɛlen bɛna bin baloko dɛsɛ gɛlɛya kɔnɔ san natɔ ka sabu kɛ fitinɛ ani dumunitanya min binnen don u ka jamanaw kɔnɔ. Senegal jamana bɛ farafinna tilebiyanfan jamana fɔlɔw fɛ minnu kɛlen don ka hakilina fɛrɛ dɔ sigi sen kan ka kɛ ni kasodenw ka taabolow ye n'o bɛ ka kɛ ni surveillance électronique ye kasobon kɔnɔ ka sabu kɛ kasodenw caya ye. Congo RDC ko fitinɛ jugu min binnen don u ka jamana kɔrɔnfɛ yanfan fɛ bɛna sɔn ka dan sigi u ka jamanatigisi kalata la min kan ka kɛ kunɲɔgɔn natɔ ka sabu kɛ jɛkulu maramafɛntigiw ka dangarili walew lawarali ye. Mɔgɔ miliyɔn 6 ɲɔgɔn bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen y'u sigiyɔrɔ bila. Libi jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ k'u ka jamana bɛna taamaden 1000 de gɛn ka bɔ u ka jamana kan minnu bɔra Egypte ani Nigeria jamana kan.